kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na araba utukalo tile 15 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Muso den tani ani du olu tɔgɔla so Maison des femmes de l'enfant et de la famille Bamako yan a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila tun bɛ tali kɛ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kuluw kan n'olu bɛ coalition éducation pour tous o kɔnɔna na taabolo ɲuman tali lakalisow kɔnɔna na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ laɲini tun ye min ye o de ye ka kuma laɲini fɛɛrɛw kan yaasa ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogo min na. Kulu min bɛ n'an ko ma l'Alliance Ensemble pour le Mali n'olu bɛ ka Ibrahim Boubacar Keita k'o dɛmɛ jamana ɲɛmaayasigi kalata la an ka jamana kɔnɔna na u ko u tɛna jɛn ni kumakanw ye n'o ye suɲɛli kumakan minnu n'olu bɛ ka bɔ fan wɛrɛ maaw yɔrɔ kalata o lahalaya siratigɛ fɛ ani kalata lahalaya u y'u da don olu la k'o ɲɛfɔli kɛ olu la kunungo. Farafina bondakun kan jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kuluw ka bulonba min bɛ yen n'an ko ma Parlement africain de la société civile PASOCI a bɛna ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba k'o waleya jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kuluw tɔgɔ la farafina bondakun kan CISCA a bɛna kɛ araba marakukaw fɛ yen dongibaro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na aw ni ce maraka fama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sisadani na muso den tani ani du o tɔgɔla so min bɛ Maison des femmes de l'enfant et de la famille Bamako kɔnɔ a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila kunungo a tun bɛ tali kɛ baarabolo kan mun n'a bɛ taabolo siraw olu ko fɔ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu tɔgɔla minnu bɛ kulu kɔnɔna na n'an ko ma coalition éducation pour tous sur le code de bonne conduite à l'école n'o ye fɛɛrɛ ɲumanw tali ye lakɔlisow olu kɔnɔna na laɲini ye min ye o de ye u ka hakili falen kɛ k'a sababu kɛ a ko in labɛnna kuluba fɛ n'u ko ma coalition EPT baaraɲɔgɔnya u ni Save the Children u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɛn min ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn na ka ɲinini sira k'o taama cogo min na fɛn min ye i ka dɔn k'a fɔ ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye taabolo ɲuman sabatili an ka kalanso olu kɔnɔna na kalanbolo ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la o bɛ bɔ kalan dicogo ɲuman na. O ye maa ka kuma ye n'o ye Mamadou Angoyiba ye ale ye coordinateur national de la coalition EPT yaasa bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu kalansow olu ji dili la u ye nin baaraɲɔgɔn u y'a sira taama ani minisiriso ka dɛmɛ kɔnɔna na mun ɲɛsin bɛ kalanko ma an ka jamana kɔnɔna na. Alliance Ensemble pour le Mali n'olu bɛ ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ma ale bɛ se ka segin a yɛrɛ nɔ la cogo min na masakɛya sigi kalata hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na n'a tako fɔlɔ kɛra juillet kalo tile 29 tako filanan utukalo tile 12 n'an b'o jaabi kɔnɔ la kumakan minnu bɛ ka bɔ fan dɔ fɛ k'a fɔ ko suɲɛliw kɛra k'u ma jɛn ni o kumakan in ye kulu in ko ten Alliance Ensemble pour le Mali u k'o bɛ foli ta ka ɲɛsin jamana fanga marabaaw ma kalata in ale kɛli basigi kɔnɔna na u ka dusumakasaya k'o dangenemaya ka ɲɛsin maa ka saya ma n'o ye Ibrahima Cissé ye n'ale RPM o tɔnden dɔ ye n'ale tun bɛ bureau de vote numéro fɔlɔ la commune Arkoidia n'ale bɛ Ɲafunge mara la n'ale fara maa marifatigi bugunatigɛ dɔnbaliw fɛ k'u b'u ka dusumakasaya u b'a dankɛnɛmaya u ko suɲɛliko kuma minnu bɛ ka bɔ fan dɔ fɛ k'a fɔ ko suɲɛliw de kɛra kalata in o kɔnɔna na k'olu ma jɛn ni o ye wa minnu b'a fɛ ka ɲagamin don an ka jamana kɔnɔna na kalata in ale ye bondakun kan k'u ma jɛn ni a ye dɛ wa u bɛ bɛɛ lajɛlen hakili la sɔmi k'a fɔ basigi an b'o de ɲini jamana in kɔnɔna na jaabiw bɔlen kɔ n'o bɛ tako filanan ni o bɛ o ko fɔ Dr Bukari Tereta ale ye o kumakan ninnu ale ye o sɛbɛntiya n'ale ye Ibrahim Boubacar Keita o ka directeur de campagne ye a ko an bɛ basigi de nɔfɛ maa si ka laɲini tɛ jamana ka ɲagami bi kalataw olu jaabi bɔlen kɔ bɛɛ lajɛlen ka sariya bonya kalata sariyaw olu bɛ min fɔ jaabi ko o lahalaya la. Parlement africain de la société civile jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kulu farafina bondakun kan mun bɛ ɲɛsin olu ka wasaden bulon wa a ma bakuruba fɔla PASOCI u bɛna ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba waleya farafina bondakun kan o ɲɔgɔnnajɛrɛ belebele u ko ma conférence internationale de la société civile africaine CISCA a bɛna kɛ arabakaw fɛ yen Maroc ka dabɔ décembre kalo tile 18 de ka taa kuncɛ tile 22 nata la wa fɛn min ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kulu farafina bondakun kan a bɛɛ lajɛlen de bɛna taa ɲɔgɔn
sɔrɔ yen ani kɛn yɛrɛ ye cakɛyɔrɔw n'an ko ma ONG Nations Unies u ka dɛmɛ kɔnɔna na. Kumakan min n'u bɛn'o don ba la o de ye tungalata ani ɲɛta sira taamali mun n'a bonya bɛna don Mohamed 5 n'ale fatura ale ka bonya minan kɔnɔna na n'ale de ye OUA o denfaya a n'a a bangeli ale y'o o sira taama. Bakuruba fɔ la maa 41 olu nin tora Ebola bana ale sababu la République démocratique du Congo ale kɔrɔnyanfan ka taa kaɲagaɲanfan fɛ o kunnafoni ninnu sɛbɛntiyara kunungo Organisation mondiale de la santé OMS fɛ ani u ka jamana fangamarabaw minnu ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ma. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔ an na an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini waati kelen radio so kelen radio bɛnka 97.7 tomi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju Nagakɔrɔla na ka kunnafoni kuraw k'olu dankɛnɛmaya aw ka wasa sɔrɔli kama. N'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net sanfɛ ale ye dɔnkibaru diyɔrɔ ye cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma journal en ligne aw na maraka faama ka journal Bambara a n'a ka laseli tɔw an n'a bɛɛ lajɛlen ye jataraw ani sɛbɛnnenw aw ni ce aw ka kanuya kura la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma a k'an bɛ sini inshallah. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.